Sɔgɔma. Seydou. Ça va? Ça va. Chèque in bila dɛ. I ka sigilan ta ka na yan. Ɔhɔ. Ça va? Ça va. Dugu kɔnɔna diyara? Baasi foyi tɛ yen. Bintu. Naamu. Ko dɔ de kɛra i kɔ yan don na. I ye ɲininkali kɛ, a fɔra k'i kun bɔlen don. Awɔ. Ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o. Mun kelen ni pe de bɛ du in kɔnɔ yan? Ko aw mako jɔr'o la ne bolo ko ne m'o kɛ aw ye. O tɛ yen. N'a fɔra ko mɔgɔ siso, o de y'i sutura yɔrɔ ye. Nka k'a kɛ hali i bolofɛn tɛ se ka bila i siso kɔnɔ tuguni. O fana ye kabako ye dɛ. O don na ne ka sɛki de taara ta fo n ka so kɔnɔ. Ee, f'i siso kɔnɔ? Fo n siso kɔnɔ. N ka armoire yɛrɛ kɔnɔ. O bɛ se ka kɛ cogo di? O gɛlɛyara. N yɛrɛ dusu bɔ kojugu. N ye kɔrɔ Bozo ni Sofiya lasigi. N ko ni sɛki in ma ye, n k'u hakili to ko o ko la, n k'o bɛ bɔ a la. N ko sabula n k'a bɛ taa laban fanga la. Ça va. Ça va? Bien, Kuru baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Ne ko e bɛ quartier in kɔnɔ yan nɔ dɛ? Awɔ, an ka so filɛ dugumala la. Ah bon? E tɔgɔ ye di? Ana. Ah, Ana. Ana, e b'a kalama i yɛrɛ de ko diyara ne ye walahi n y'i dɔrɔn i ko diyara ne ye quoi. Ee Seydou, o yɔrɔ in na fili ye sɔrɔ dɛ. Balimaya bɛ sisi de, nka a tɛ mɛnɛ. E ye dusu bila hakili ɲɛ o. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ko in kɛlen kɔ, n tilala ka n sigi ka n miiri. N y'a dɔn ko n ye filiba de kɛ. Nka an bɛ nin ko kɛ cogo di? Seydou, ne kɔni hakili la, i ka Bozo wele, i k'a lasigi i ka na hakili yira ɲɔgɔn na. Barisa anw de ye sinji kelen ye. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, e tun b'an ka fangala kuma dɔ kɛ. Fanga mana don n'i ma jɔn o jɔn ni ɲɔgɔn cɛ, o y'o hadamadenya de bannen. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N'i ko ten, n y'a faamuya. Nin diyara n ye. I ni ce i ka nin hakilina in na. Ne bɛna so kɔnɔ. Ok, ne fa, ne y'i ka hakilinata faamuya ka ban, nka an ka so ma diya yan na dɛ. I bɛ se k'i ka telefɔni di yan, n bɛ n ka nimero don a la, kɔfɛ an bɛ kuma. Sutura ka ɲi fɛn bɛɛ la dɛ. O y'i cɛ, i y'a fɔ cogoya min na, sutura ka ɲi fɛn bɛɛ la, n'an ka kɔdi bɔ ka d'i ma. Problème t'a la. I bɛ se ka nimero passer. Ok. I kuma cogo, i tagama cogo, i mɔgɔ fɛ fɛn cogo, a bɛɛ de bɛ don mɔgɔ de la quoi, tellement que i yɛrɛ. Non. Ne fa, a filɛ nin ye. Voilà, merci, merci beaucoup. Ne bɛ taa. Courage fana, voilà. N bɛ tila k'i rappeler, i y'a mɛn? Anna. Ne tɛ yen. N ba ni sɔgɔma. A dun kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la. Ne ko Sofiya bɛ kɔnɔna na yan. Ayi, a bɔra. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, N maloyalenba de selen don i ma sɔgɔmada in na. Ka d'a kan o don na ko mun tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye? N nana de i ka yafa n ma. Sabula n dusu kun bɔlen don. N ye kuma dɔ fɔ, ne kun man ka nin fɔ e ma fiyewu. Kɔfɛ de n taara n sigi ka miiri. N y'a dɔn k'a cogo ma ɲɛ. Wa a don n y'i dusu bɔ kosɛbɛ. N dɔgɔ, depuis a don ne yafalen don i ma. Kɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye. Ne ma min dɔn, ne kan k'o dɔn. Nka komi i yɛrɛ nana ka na yafa deli n fɛ, nin tɛ baasi ye. Nin ko in kan ka kɛ cogo min na, ne yɛrɛ b'a tɔ dɔn. Na n k'i ɲininka fɔlɔ. I y'i muso ɲininka ka ɲa kɔni? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ale kan ka ɲininka minɛ. A taara voyage la, mais ne yɛrɛ t'a dɔn wari in taara don kelen min na. Nin si tɛ baasi ye. A kɔni ka di ne ye i ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lawele, i ka bɛɛ lasigi ka bɛɛ ɲininka fɔlɔ. Suntɛ, an fa danbew ma tunu an na fɔlɔ. Bamananya ma tunu. Yanni ka n tɛgɛ bila n ka cɛminɛnw na. N ye nin faamuya n kɔrɔ. Ne b'a dɔn e bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko in na. I kɔni i ka yafa n ma. Ne yafalen don i ma. Sabula ji bɔnnen o tɛ se ka cɛ tuguni. Tiɲɛ don. Ne y'a ko bɛɛ lajɛlen to e bolo sa. Ne ko cogo min, ne b'i kɔ. Bari sabula ne ɲɛ bɛ ko min dontɔla la du kɔnɔna la tantɔ. A bɛ bɛɛ lajɛlen ɲugun a yɛrɛ la. Wa a bɛ na ni tigɛnsoya ye. Sonyani t'an danbe fiyewu. An cɛ jeliba. Ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnen. E kɔni mana don ne fɛ yan, n b'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ de don. Ne y'o de fɔ, n ko bonya tɛ, janya tɛ, surunya fana tɛ. Barika de fɔra. Barika b'i la. Wa i cɛ ka ɲi, nisɔn ka di, i jeliman ka di. I ɲɛkisɛ, walahi ni maa o maa y'a ye n'i bɛ ko dɔn, i b'a dɔn k'a fɔ k'e ye don dɔ kodɔnbaga ye. Jeli Fama, a diyara n ye. I ka kɛnɛ kɔni. Baasi foyi tɛ n na. Aba. Jeliba, mankan yɛrɛ ka ca aw ka yɔrɔ in na yan bi dɛ. Awɔ, an sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ. Banni de kɛra olu fɛ yen nɔ. Ɔ, u bɛ o saraka bɔ wajuliw de la. Sɔɔni ne yɛrɛ bɛ bɔ yan, n bɛ taga yen saraka bɔyɔrɔ la. Ayiwa, Ala ka hinɛ banbaatɔ la. Amina. Jeliba, ne nakun ti dɔwɛrɛ ye. Aw jeliw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka bunahadamadenya la. Siga t'o kuma la minɛ. Wa an hɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, aw de ye miseliw ye ka anw kalan. O ye tiɲɛ ye. O kama jeliba, ne ye ko dɔ kɛ n kɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la, denmisɛnninya ye ne sɔrɔ. N maloyara kosɛbɛ. A ka di n ye i ka kuma n kɔrɔw fɛ a ko la. Ayiwa, nin tɛ baasi ye. Ne y'o de f'i ɲɛna o. An faw, olu ma cɛ aw faw ye tile kelen. Wa ne yɛrɛ sarɛ, ne tɛna a cɛ aw ye. N'i nana ko ka kuma i n'i balimakɛ cɛla la, a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don ka ban. Ka d'a kan, an ɲamakalaw, anw ye miseliw de ye. Anw de kan ka dilanni kɛ sanga ani wagati. I ka nin kɛwale in, nin ye ko ɲɛnɛmanba de ye. Mais ko ko bɛ nin ko in senkɔrɔ, a kɔni ka di ne ye n'i ye bɛɛ wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ni kumakan jɔlen ma fɔ, ne kan ka mun kɛ, ne b'o dɔn. N'i ko ten, ni Mariyamu nana, an bɛna duden bɛɛ lajɛlen sigi pour que ka kuma kɛ. Baasi tɛ. Ne ko Mariam yɛrɛ ta kɛlen don yen ka di ne ye. A dun bɔra ne kɔ a ka tagaliko kuma fɔ ne ɲɛna don min na ne ka ma ko tile 3. Nin bɛɛ lajɛlen de kun ye ne muruti kun ye a ka taali la. Nka n'a nana a bɛ mun na yan nɔ a n'o ɲɛf'i ye. N y'a faamu. Nin de kun ye n nakun ye. Baasi tɛ. Ko in kan ka kɛ cogo min na ne yɛrɛ b'a tɔ dɔn. N bɛna so kɔnɔ fɔlɔ. Ok. Maa min n'a balima bɛ kɛlɛ n'a bɛ se mɔgɔ ma taa kuma ni balima ni ɲɔgɔn cɛla la o tigilamɔgɔ balimaya la o tɛ sara jugu cɛ. I ye nin min kɛ n'i bɛ nin nafa dɔn sanga ni wagati ni n'i balima bilala ɲɔgɔn na yafa deli a fɛ. Dusu man ka bila hakili ɲɛ dɛ mɛ i kɛ pewu. N'Ala sɔnna nin ko in bɛ kuma i kɔrɔkɛ fɛ wa nin ko in bɛ ban. Jelibaw bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Basi foyi t'a la. I komi n'a yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ saraka bɔyɔrɔ la n'an sera yen nɔ n bɛ kuma fɛ n b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Wa n b'a dɔn i kɔrɔ ye mɔgɔ min ye a bɛ lamɛnli kɛ kosɛbɛ a ka faamuya ka teli a tɛna na ban t'a ma. I y'a faamuya? Ɔhɔ. Ne bɛ siran ɲɛ. Ayiwa baasi tɛ. Ne y'o de fɔ n ko n'i ko musow ka bɔ i b'a ye musɔrɔtigi caman bɛ bɔ nka nin bɛɛ tɛ muso ye. E ye nin min kɛ walahi i ye ko ɲɛnɛmanba de kɛ barisa maa o maa bɛ yen n'a bɛ balimaya tugu n'a bɛ sindiya tugu walahi o tigi ye alijinɛ kɔnɔmɔgɔ ye. I ye alijinɛ kɔnɔmaa ye. Maa si kana n'i décourager. I bɛ sira min kan sira in ka ɲi kojugu. Ayiwa baasi tɛ. N bɛ sira d'i ma. Ɔhɔ k'an bɛn o la. Ayiwa ka se ni ɲuman ye. Ban tile. Nba ne ba nin bɔtɔ ye min? N terimuso fɛ yen. Na yan. Ko ne bɔtɔ ye min? N terimuso fɛ. Ne ba, e ni ne tɛ sigi i ka finiko kuma na bilen, bi y'a dan ye. Ne ko, e bololafɛn mun b'i bolo, i ka wari ani i bololafɛn nafama e b'u bila min? So kɔnɔ. So kɔnɔ fan jumɛn? Ne b'u dogo n ka kɛsu kɔnɔ. Kɛsu kɔnɔ. O cogo ɲɛna. Yɔrɔ i tɛ fɛ bɛɛ k'olu bila yɔrɔ dɔn dɛ. I tɛ fɛ bɛɛ ɲɛ ka da olu kan dɛ. Musomanin farikolo bɛ ten de. Bɛɛ ɲɛ man ka d'a kan. Bɛɛ man k'a da yɔrɔ ye. Bɛɛ man k'a bila yɔrɔ ye. I sera k'i bololafɛnw dogo cogo min e ne den n'i tun sera k'i farikolo sutura o tun bɛ sɔn ka fisaya i ma dɛ. Walahi mɔgɔ tɛ fa togo dɔ la i b'i sigi kuma jateminɛ o kunna ka wuli. Nin bɛɛ tɛ kɛ kuma ye sa. Sini ba sigilen filɛ woloden dɔw de bɛ n'u disi gosi ne ye k'olu b'u ka ɲɛnamaya o gindo ta o barika ta o siri e la olu ba ma fɛn labɛn ka bila o ɲɛ. Sunkuruya tɛ kɛ ka sɔrɔ nin tɛ. I ka bon i ka jan e bɛ se ka Ala sara. E ka taa urgence lamɛn dɔ dɛsɛlen dalen bɛ yen o ko k'Ala k'ale ka miliyari bɛɛ ta k'Ala k'ale ni kisi dɔrɔn. N den n'o yɔrɔ ka jan i la I k'i sɛnsɛn i ka se kaburudon na. Kɔbɔ fini donna joli joli olu dalen bɛ yen. Pantalon donna jugu joli joli olu dalen bɛ yen. Fini kuntan donna joli joli olu dalen bɛ yen. Minnu ko k'u tɛ faw lamɛn k'u tɛ baw lamɛn k'anw kɔrɔla ka ban. Ɛ n den, bɔ kɛra cogo min n'i t'a bɛ kɛ ten, an bɛ taa k'aw de to yan sa. A bila i kunna k'i bɛna kɛ dɔ ba ye sini. A bila i kunna k'e de bɛna kɛ dɔ ka du jɔba ye. Ko ni dɔ ka ɲɛnamaya kɛra ga ye, k'e de bɛna kɛ o buloma ye. Ko denw jigi bɛna sigi e de la. Olu mun banna u masaw lamɛnni ma, n'i donna kaburudon kɔnɔ hali i t'o dɔw mankan mɛn bilen. Ah, salam alaikum. An tɛ terikɛ. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Cɛ a kɛra fama ye dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra tile 2 ye mɛnɛ. Ko bɛ cogo di? Dukɔnɔmɔgɔw. Baasi foyi t'u la. Baasi foyi tɛ. I nacogo ɲɛna kosɛbɛ. Ne yɛrɛ tun mana tila ka taa e de fɛ yen. A kɔrɔ ka di kɔni. Walima a ka wariko in don dɛ. O yɛrɛ de ko don. A ye n tulo b'i la. Kiribiti, e ye ne fili sira kan ka tila ka ne bila ne kelen ka taa o sira kelen kan tugun. A b'i n'a fɔ i ye dɔ fara n ka fili de kan. Don o ne taara e fɛ yen nɔ, ne taara de walasa e ka ne bilasira. Nka n teri, a b'i n'a fɔ i ye n janfa. Ne tulo b'i la. Ne hakili la a don foyi ma tɛmɛ du in kɔnɔ yan nɔ ko ne taara ne ye mun dogo e la. Ne ye ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ye i n'a fɔ a kɛra i yɛrɛ ɲɛna. Aa n teri, tiɲɛ yɛrɛ la n jiginn'i na. N jiginn'i na kosɛbɛ. N terikɛ, ne y'i ka kuma faamu. E bɛ fɛ k'a fɔ de ko ne de i n'i balimaw bila ɲɔgɔn na de. E bɛ fɛ k'a fɔ de ko ne ye e jigilatigɛ. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne y'i janfa kɛ. Nka n teri, i miiri dɛ. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko e de ye ne sɔrɔ n ka so ka t'i ka balimaya kuma fɔ ne ye. E bɛ ɲinɛ o kɔ wa? E ye fili de ye bi kɛ. I bɛ sɔrɔ ka ne wele i bɛ ne jalaki. Ne ma na i ka so yan ka n'a kuma ɲini koyi. N terikɛ, e de ye ne sɔrɔ n ka so, i taara fɔ ne de k'i balimaw y'a dun tan, k'u y'a bɔ tan. N den, i bɛ sira min kan n'i tora tan, labanko juguya o juru de b'i ɲɛ. Sabula don nataw la i tɛna kumada sɔrɔ. Hadamaden jogo de bɛ yaala i nɔfɛ. Maa dɔ bɛ nin fini ye la, hali n'a y'a sɔrɔ i jogo tɛ min ye, a n'o sɔn ta ka da i la. Hadamaden yeɲɛna o de bɛ i ka i ye ko sara nɔgɔya. I k'a lajɛ, i ka sabali. I ka sabali. Walahi, saga bɛ ba wolo. Saga bɛ ba wolo. Ne kɔni m'a dɔn an ye fɛn min kɛ k'ala b'an sɔn den na k'o t'an kumakan mɛn. I kana ne ka kuma in kun minɛ juguya ye. Nka n bɛ k'i bilasira de. I ka fini ɲɛnama don. O de b'i fa a ka danbe a n'a bɔkolo a n'a ka hɔrɔnya a n'a ka diinɛ, o de b'o sinsin. Hadamaden t'a dɔn k'i ye fugari ye f'i ka wolo kɛ. Ne ka fisa ni maa minnu ye, maa mun ka fisa ni ye, bɛɛ bɛ ne dɔgɔya de kama. O don ko an kɔrɔ Burama ani Saka u ye baro sigi ne ka misiri kɔnɔ ka nin miiri diɲɛ kuma na, u ma min fɔ ne ma. Walahi suma walahi, n'a y'a sɔrɔ ne n'u dama de cɛ don, an bɛ ɲɔgɔn dɔn sigida in na yan. Ne hakili ye min ye, ne y'o de f'i ye, nka ne ye fili kuma fɔ, o tɛ kelen ye. Ne jiginn'i na yɔrɔ min na, Mɔgɔninfin n'i dusu bɔra i bɛ kɛ i b'a fɔ ko fiɲɛtɔ de a waatinin kɔnɔna na i tɛ foyi si de ye. I bɛ t'i jigi sɛmɛ mun na o de kan ka kɛ i bilasirabaga ye. Nka n'o fana faral'i kan ka tila ka dɔ fara e ka hakilina kan ka taa aa o ye problème dɔ faratɔ ye problème kan. A don e kun kan ka ne ni hakili de yira ɲɔgɔn na. E kun man ka sɔn ka fara ne kan fiyewu ka ne ka fili in fɛngɛ. N teri i ye tiɲɛ fɔ. I ye min fɔ tan de don. Ni mɔgɔ dimina ou bien ni mɔgɔ tɔɔrɔla mɔgɔ kan ka sɔrɔ min b'i bilasira. Nka ɲɔn'o cɛ o pourquoi hadamaden ni dimina o munna e tɛ se k'i sigi fɔlɔ dɛ k'i miiri i kelen n'i ka Ala kelen avant k'i ka mɔgɔw ɲininka. Miiri de e fana jɛ koyi. Donc n'e fana tun y'i sigi k'i miiri fɔlɔ i ka balimaya la n'e k'i sigi k'i miiri fɔlɔ i ka kabila la a kun tɛ se nin si ma nka miiri de y'i jɛ. Hakili b'a la ne fa ko ma ɲɛnamaya la a ko jɔn a ko ni dimina ko waati t'i kuma waati ye a ko ni nisɔndiyara fana ko waati o t'i ladu ta waati ye. N bɛ da ye ne bɛ sira ɲini nka fili o fili y'i sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ nɔ b'a la n bɛ se k'a fɔ fana e fana nɔ b'a la nka ne bɛ sira ɲini. Ne nɔ belebele bɛ ko in na nka a fanba fana ye e nɔ ye. Sabula a donni ɲɛ ma n'i e kun sɔnna k'i kɔnɔ jɛya ne ye teriya sira kan ko an y'an ka denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun tɛ se nin bɛɛ ma. N y'a mɛn. N jɔra n ka fili kɔrɔ nka n'i yɛrɛ y'a faamu cogo min na i bɛ se k'a tɛmɛ o sira kan. N terikɛ ne bɛ sira ɲini a faamu. Nka fa de kɛra yiri ye a den bɛ bin so dɔw kɔnɔ ka sɔrɔ a ka laɲini tɛ. N'i sera ka n ka kuma ninnu faamu a bɛ diya n ye. I hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Bi tɛ dɛ sini de don. Maakɔrɔbaya bɛ dilan kabi sisan. E kelen k'i sigi k'i miiri k'i ba lajɛ. E bɛ k'a kɛ cogo min n'o tun y'a kɛ ten n den tun bɛna sɔrɔ tan tɛ dɛ. Hadamaden y'i yɛrɛ de. Ɲɛnamaya kɔnɔ an tɛ siɲɛ fila kɛ taa ni ka segin na. Kelen dɔrɔn de b'an bolo. I jija nin kelen kɔnɔna na i ka maaya to a danbe la i ka hadamadenya to a danbe la i kana maa si lagosi ka t'i da. I y'a faamu? E b'a dɔn ne ba de ye n tɛ fɛ i ka to ka dimi n kɔrɔ sabula ne ma mɛn k'an woloba ye. Ala ye denmuso kelen min nɔgɔya n y'o tɔgɔ da e de la walasa k'an ba ɲɛnafin bɔ. I t'i ɲɛ jɔ i ba la nka maa si t'i to dentanya la ka dennimasaya gindo dɔn. N'i ye wolo kɛ don o don i bɛna faamu k'a fɔ k'an tun bɛ ka min f'i ye ko tiɲɛ don. I y'a faamu wa? I hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Ba ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn mɛ ni Ala sɔnna nin ta kɔfɛ i tɛna fini kuntan foyi ye ne la tuguni. I nenini min kɛra n b'o yafa deli. Baasi tɛ ne yafar'i ma n den. Se foyi tɛ masa ye yafa kɔ. Ne ɲɛna a tɔgɔdiya ye ne de ta ye. O de la maakɔrɔ b'a dugawu kɛ k'Ala ka fɛn bɔ i la fɛn min ka fisa n'i yɛrɛ ye. O b'a yira k'a fɔ hadamaden yɛrɛ tɛ min bɛ bɔ i la o de ye tiɲɛ ye. I y'a faamu? Ne bɛ fɛ i ka kɛ musoba de ye furuso kɔnɔna na. Hali ni sanko gɛlɛyara maaw ka t'u dafalen i la san ka na. I ni Ala cɛ ka ɲa i ka kɛ ba ɲuman ye. I k'i kinisin don i denw da i k'i numansin don walidenw da. I ka duw dilan i ka kɛ jigi ye. Ni maaw kɔngɔtɔ ser'i ma i k'u fa. Ni maaw finitan ser'i ma i k'u fɛɛrɛ bɔ. Ni ne ka di ne ye ne bɛ fɛ i ka kɛ tan de. I mamuso ka baara tun ye nin de ye. Timinandiya ani jija adamadenya kalali ani bɛn ni kelenya ani sigiɲɔgɔnya dilanni o de tun y'a ka sira ye. Walahi maninfinya gindo o ma to a bolo abada. Maninfinya jigi ma tiɲɛ a bolo abada. A ma yatimɛdenw kɔngɔtɔ ye geribuw tileyɔrɔ de tun y'an fɛ yen. Falatɔw naniyɔrɔ de tun y'an fɛ yen. I tɔgɔma ka baara tun ye nin de ye. N den n bɛ fɛ k'i sen da i tɔgɔma sen da nɔ de la. Ale ma se ka min kɛ i ka tɛmɛ o la. I ba ma se ka min kɛ i ka tɛmɛ o la. Nka i tɛ tɛmɛ olu la k'i to nin sira kan dɛ. Nin fini ninnu n'a fɔ garan de a bɛ maa senna sumaya tagama la. Kuma dɔw la n'i ye tafe siri walima ka burumusi don, i b'a ye i sen bɛ fɛrɛ wa i tagama sira bɛ nɔgɔya i ma. E fan dɔ ye diinɛ ye, nka e bɛ ka fini wɛrɛw don. Sira fila tagama baga ni woro ma fara, i b'i jɔ fan dɔ fɛ dɛ. I y'a faamu? N ka kuma in kun tɛ dɔgɔyali ye, nka n bɛ k'i bilasira de. I y'a mɛn? Awɔ, baasi t'a la. I bɛ hakili to da la dɛ. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ, i y'a mɛn? Wuli ka taa nin falen.